Nigeria kalata jabi boli damnena jamana fanga ka cɛbɔ bola Tinubu de bɛ ten ka kɛmɛdoya ni bisaba ani wɔɔrɔ ye soma kɛmi ma fanga sɛnɛmatɔn PDP maaw fɛ Atiku Abubakar ta ye bisaba ye kɛmɛdoya Faransi jamanatigi Emmanuel Macron bɔra ka laseli dɔ kɛ kunu tɛnɛ ka kɛni dɔ bɔlen Faransi finitigiw la farafina gun kan Macron y'a lase k'a bɛna taama kɛ ka taa farafina camancɛ yanfan jamana 4 kan Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ye gafe sɔrɔ min bɛ tali kɛ jamana sariya senw yɛlɛmali ye ka kɔnkalata waati ɲɛ min kan ka kɛ février kalo san 2024 Égypte u ka misiriba min bɛ wele ko Al-Kahim bi Al-Ala kɛr camancɛ la dayɛlɛna ko kura kunu tɛnɛ a tun datugura kabiri san 2017 min nafolo kasabi taara jɔ dollar wari miliyari 2.8 ma Uganda jamanaden dɔ James Katiba ka bɔ Luzira mara la sera ka jikan kulun dɔ dilan min kɛra fɛ ni mana forokunu ni ɲamakɔrɔw lasagoni ye